Conseil des ministres mun ni ale baaraw kɔni timɛla arabadon n'o bɛnna décembre kalo tile 28 ma san 2022 chapitre des mesures législatives réglementaires la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ko ale ni wari labaara ko ma n'o tali kɛ économie et finance la conseil des ministres la o ye projet de décret dɔ kɔni ta b'a ye k'a fɔ jɛkɛla o ni o projet de texte in ye n'i y'a ta k'a lajɛ f'o ma ko approbation des marchés ka se ka bɛnkanw sɔrɔ wa sanni ani feere baara dɔw la mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka don anw ka siraba dɔw dilanni ko o da fɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ sira min bɛ kuma Joyila Masigi Kwale Kebila o ni ɲɔgɔn cɛ siraw i b'a ye k'a fɔ wari in bɛna ɲini ka se ka don olu de da fɛ o kɔfɛ tuguni Kwale o fara yɔrɔ fana la i b'a ye k'a fɔ ko wa o fana sen bɛ nin kofɔlen nin yɔrɔ kofɔlen ninnu la minnu kan ka labɛn ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Joyila o yɔrɔ ta Joyilata in bɛna kɛ sigimayɔrɔ 2 ye k'i b'a ye k'a fɔ a sigimayɔrɔ fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la o bɛna kɛ ka se ka sira kɔni o dilan ko o ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Joyila ani Togo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 52 ale ni mun bɛ tali kɛ wa Joyila fana a bɛ fɔ o ma ko voirie wa Joyila fana o bɛ taa jɔ kilomɛtiri 6 ani a kunkanfɛn la wa a jɔyɔrɔ filanan bɛna tali kɛ baaraw la baara minnu fana bɛna kɛ sababu ye ka sirabaw dilan mun bɛ tali kɛ Togo ani Dɔnba ani ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 52 k'i b'a ye k'a fɔ nin marché mun kɔni filɛ bɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin baara kunfɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko lot 1 a kunfɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko o marché kɔni talen bɛ ka di wa cakɛda ma jamana gouvernement yɛrɛ ale ni a bɛ fɔ o ma ko groupement BCM CGR olu de ye bolonɔ bila o la ka se ka marché ta ka d'u ma wa kasabi bɛ taa jɔ miliyari 34 ani a kunkanfɛn ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ a baaraw fana la kundama la a tɛna tɛmɛ kalo 30 ani kalo 6 kan a baaraw kan ka kɛ ka se ka ban hukumu min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko marché filanan n'i y'a ta k'a lajɛ marché lot numéro 2 k'i b'a ye k'a fɔ o marché i b'a ye k'a fɔ Mali gouvernement ale ni groupement ETP EGK wa i b'a ye k'a fɔ olu ka bolodi ɲuman kɔnɔna la olu de bɛna baara kɔni kɛ a kasabi bɛ taa jɔ miliyari 32 ani a kunkanfɛn la wa kalo 24 de dilen bɛ o ma ka se ka baara ninnu kɛ cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen ban nin baara ninnu filɛ ko a sera ka waleya ka bila komi laɲini kɛlen bɛ cogo min na k'a kɛ komi a kɛlen ɲinini bɛ cogo min na ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dayɛlɛliw fana dɔ dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara o ka yanga an'u ka ɲɛtaa fana kan sɔrɔ fana bɛ se ka kɛ nantifɛn ye nin dugu kofɔlen ninnu la o ni ɲɔgɔn cɛ wa jago feere ani sanni a siraw fɛ Bamakɔ décembre kalo tile 28 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon au VT de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la